rabbil alamin ambe ala tanuka abarkada ka saliki dewla son hermaka noye ala kirabay kisini nema baka ana sumo bela jele ani ma woma de yutu nya fuka ta jodon se ala ka nen aw bela jelen fara o jamakulu sanumain kan bi juma kuduba kenek nianye ndabakoro kaw ala sona ka o son juma misiri kura wɛrɛla min sababu ɲuman bɔra ala jɔn dɔ la ka jɔ ka di silamɛw ma fi sabilillahi o hukumu kɔnɔ sigidala mɔgɔw a kɛra nisɔndiya ko baye u ma u farala ɲɔgɔn kan kana nin baaraba in ka a kolobu kari baaraw kɛ ni ka ala tanu ka barikada ka tila ka juma fɔlɔ o salli baaraw o boloda o kɛnɛ sanuman de filɛ nin ye min baara kun fɔlɔ bɛ daminɛ ni an karamɔgɔ ustaz Magan Sise ale ka dakuru ɲɛ fila laseliw ye ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ o tɛ min bɔ la masa min b'a ka masaya la fa'alun lima yurid min mana ja a b'o de kɛ wala yakhafu uqbaha a tɛ sira a conséquence la ɛni ne an b'a kɛ bi sini an bɛ jɔ ni bɔ kɛra kɛlɛma a bɛna kɛ cogo di masa min b'a kɛ para foyi tɛ bɔ a la an bɛ masaba in tanu k'a barikada nɛɛma ani kisi an b'o deli a fɛ a ka jidi dalu la kuntigi kan mɔgɔw jate da la bi juma bɔ a n'a bin maa minnu bɛna a tɔgɔ fɔ o da la an bɛ nɛɛma ni kisi deli ala fɛ a ka jidi alakiraba ka sallallahu alaihi wasallam maaw jate da la bi tile bɔ n'a bin cɛ maa minnu tɛna a tɔgɔ fɔ o da la ni ye solati kungurunin ye ka baraji ba sɔrɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada man yusalli alayhi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada man lam yusalli alayhi ni jama fila caya ala de b'a dɔn maa minnu bɛna tɔgɔ fɔ bi e bɛna o de jate wa ni k'i b'o jate a daminɛ seli ti wele ko a bɛ fɔ ko seli welela ka seli wele ɲɛna fo ka alakira tɔgɔ fɔ sallallahu alaihi wasallam alimami tɛ kutuba daminɛ bi ka tila kutuba la ko maa b'a fɔ k'a ka kutuba ɲɛna a kana da arabukan dama ma dɛ a k'a bɛɛ kɛ arabukan ye n'a ma alakira tɔgɔ fɔ a ka kutuba la sallallahu alaihi wasallam ni tila kɛra a bɛ fɔ k'a ka kutuba ma ɲɛ furu tɛ siri ko a bɛ fɔ ko furu in sirila silamɛya furu sariya kan f'a ka sɔli alakira kan sallallahu alaihi wasallam maa kelen tɛ seli diɲɛ fan si fɛ fo i ka sɔli kɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam yɔrɔ e yɛrɛ kɔni bolo nin jama de ka ca maa minnu b'a tɔgɔ fɔ sisan an ko seli tɛ wele f'a tɔgɔ ka fɔ seli tɛ jɔ f'a tɔgɔ ka fɔ kutuba tɛ kɛ f'a tɔgɔ ka fɔ maa kelen si tɛ seli yɔrɔ si f'a tɔgɔ ka fɔ nin jama ka ca dɛ mɛ minnu t'a tɔgɔ fɔ bi nin jama sigiyɔrɔma 6 bɛ bɔ o la sabu a fɔra ko diɲɛ maa miliyari 7 ye o waati mɛnna dɔɔnin ko kelen dɔrɔn de ye silamɛ miliyari 7 ko kelen ye silamɛ silamɛw de b'a tɔgɔ fɔ mɔgɔ minnu y'a tɔgɔ fɔ bi tile bɔnna bi o nɛma a n'o kisi ala k'o jidi a kan maa minnu tɛna a tɔgɔ fɔ bi tile bɔnna bi o fana nɛma a n'o kisi ala k'o jidi alakira baka sallallahu alaihi wasallam o kɔfɛ alakira mantonw an b'aw fo ni silamɛya folikan min b'a la n'a daminɛ ye kisi a cɛmancɛ ye hinɛ ye a laban o ye barika ye ka ala deli folikan in kisi a n'a hinɛ a barika ala k'a suru an bɛɛ lajɛlen kan ala k'a suru an ka jamana kan an b'a dɔn kɔfɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada wele bilala silamɛ cɛmanw ma ka wele bila silamɛ musomanw ma ka wele bila silamɛ denmisɛnninw ma ko bi ye juma dayɛlɛ ye maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ ala deli an nana juma dayɛlɛ min na kuma dɔ la dɔ balolen don bi ɲinan y'ale san 60 ye juma dayɛlɛ ma deli ka k'a ɲɛna dɔ balon bɛ ale si ye san 40 ye ala m'a latigɛ a ka don k'a fɔ ko bi ye juma dayɛlɛ ye ko ale bɛnna o ma e ni ne
ante san mugan bɔ ante san 30 bɔ ante 40 bɔ ala y'a don e ni ne gɛrɛjɛgɛ la ala ye koba k'an ye dɛ maa dɔ bɛna sigida la ka bɔ misiri tɛ daminɛ a ɲɛna juma tɛ dayɛlɛ a ɲɛna ala sɔnna a dayɛlɛla e ni ne ɲɛna an nana juma dayɛlɛ in na bi an nana ni hami minnu ye an nana ni kamanagan minnu ye an nana ni jɔrɔ minnu ye an nana ni bana minnu ye kuma dɔ la n yɛrɛ fari ma dɛn na mais bi ye juma dayɛlɛ jɔnkɛ n débrouillé an bɛ ala deli i natɔ n'a sɔrɔ i kun bɛ k'i segele ka na i taatɔ i k'i taama i sen 2 kan ka taa a se bɛ ala ye wa ma zalika ala Allah bi aziz o man gɛlɛ ala ma fiyewu ala ka ko ye jumɛn innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ala ka koɲɛ de n'a a y'a laɲini a bɛna min kɛ n'a ko kɛ dɔrɔn y'a sɔrɔ o kɛra e kelen ka bana dimi talen ka bɔ i kan o bɛ mun tiɲɛ a tɛ foyi tiɲɛ an bɛ ala deli an nana ni farigan minnu ye ala k'o wuli ka bɔ an kan misiri a alimamiya garizigɛra an balimakɛ min na o de ye an karamɔgɔ Sheikh Ayuba Togola ye ale de ye misiri alimami ye a bɛ dakuruɲɛ 2 kutuba min kɛ an ye dɔ ta o la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ rabbil alamin ghafirul khataya mu'ti al manaya sallallahu wa sallim ala sayyidil wujud sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wa sallim alhamdulillah silamɛw an bɛ ala fo an bɛ ala tanu an bɛ ala wale ɲuman dɔn an bɛ ala barikada ala min ani tanu ka kan ani wale ɲuman dɔn ka kan ani barikada ka kan an bɛ ala tanu ala min y'a ka sanfara 7 da ala min y'a ka dugumakolo fara 7 fɛn fɛn ala min y'a ka mɛlɛkɛw da k'u kɛ kama caman dunge ala min y'a ka cidenw ci ala bi jidili kɛ a ka dalila cogo la cogo min ka di ala ye ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko farida seli 5 ani juma ka taa juma na ani sunkalo ka taa sunkalo wɛrɛ la a ko nunu ye jurumi yafa de ye waati la waati min ni o bɛ waati 2 ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna juma seli sisan k'a daminɛ juma tɛmɛnen na ka se nin juma in ma i ye kataw jurumi minnu kɛ i ma daba kama i ye fili jurumi minnu kɛ ko bi juma seli b'a to o bɛɛ bi yafa Allahu akbar bi juma seli b'a to o bɛɛ bi yafa ni bi juma fana seli la e ye kataw jurumi minnu kɛ ka se juma wɛrɛ ma o juma wɛrɛ seli b'a to o kataw jurumi o bɛɛ bi yafa Allahu akbar ala hinɛna alakira mandenw na ala hinɛna alakira mandenw na a ko a bɛɛ bi yafa en tant que ni yɔrɔ jiɲɛ kɛba'ira jurumiw la an b'a deli ala fɛ ka yɔrɔ jiɲɛ kɛba'ira jurumiw la ala ka o nɔgɔya an ye silamɛw an k'a dɔn an bɛ don min na bi ni ye don ye dugawu bɛ jaabi don min ni tɛgɛjɛ ala ye ka kuma ala fɛ don min a dugawu bɛ jaabi o jumadon ye ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam a ko jumadonya fɛ ɛri dɔ bi jumadon na ɛri dɔ bi juma na a ko ala ka jɔn si tɛ yen min dan bɛ ala la ko kelen don muhamadu y'a ka ciden ye k'o tigilama b'a tɛgɛ ja ala ye o ɛri in na ka fɛn dɔ ɲini ala fɛ ko fɔ ala k'o fɛn in di o tigi ma Allahu akbar a ko ɛri dɔ bi jumadonya fɛ juma na maa si tɛ bɛn o ɛri ma maa si tɛ bɛn o waati ma maa si tɛ ala deli o waati k'i tɛgɛ 2 ja ala ye o waati ko fɔ ala ka o i ka mako i tɛgɛ ja ala ye mako min na ko fɔ ala k'o dilan su fɛ i bɛ wuli i b'i tɛgɛ ja ala ye tile fɛ i bɛ wuli i b'i tɛgɛ ja ala ye dimanche bɛ i bɛ ala wele ntɛnɛnw fɛ i bɛ ala wele mais ala bi sɔrɔ don min waati min o fɔlen filɛ ye o la dɔnnibaga sɔn caman bɛnna ka fana ko waati ye waati min na alimami ye kutuba fɔlɔ kala k'a sigi k'o furanjɛ la ko dugawu ti bi waati min k'o b'o la ni juma tɛ o bɛ sɔrɔ silamɛw o tɛ sɔrɔ dɛ an b'a deli ala fɛ ala k'an ka dugawu ala k'u jaabi silamɛw o kɔfɛ kutubatigi ko an ma
k'an k'a dɔn juma min filɛ nin ye an bɛ juma min kɛnɛ ka bi ni juma in dayɛlɛla bi de bɛna kɛ a juma fɔlɔ ye sariti dɔw de b'a la sariti dɔw bɛ juma na ni olu ma dafa a tɛ se k'a fɔ ko juma don sabu dɔnnibaaw y'o de fɔ an ye ko mumini man ka foyi kɛ silamɛ man ka foyi kɛ f'i ka ala ka kiiti dɔn o ko in na a bɛ fɔ o ma ko juma ɲɛni sariti o juma ɲɛni sariti o bɛ bɛn sariti 5 ma o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye a bɛ fɔ o ma ko el istitan o istitan yɔrɔ dɔ ka sɔrɔ jama bɛnna yɔrɔ min kan bɛn kɛra yɔrɔ min kan ko k'a kɛ misiri ye jama bɛnna yɔrɔ min kan ko k'a kɛ seli yɔrɔ ye o tuma an maa 100 ɲɔgɔn sɔrɔ ya bi an ka se ka juma seli o tɛ bɛn bi k'a kan ka jɛ a ma k'a kɛ misiri o misiri in sera ka jɔ ka ɲɛ sa o misiri in kɛra karata kogo de ye sa o misiri in kɛra tɔli de ye sa o misiri in jɔra k'a kɛ misiri wasolenba de ye sa o ni jama bɛnn'a kan o de ye juma sariti fɔlɔ ye a ka sɔrɔ bɛn kɛra min kan k'a kɛ seliyɔrɔ ye k'a kɛ misiri ye a sariti filanan o ye cɛ 12 cɛ 12 ka sɔrɔ min tɛ alimami ye alimami sen t'a la mɛ cɛ 12 ka sɔrɔ ni cɛ 12 bi sɔrɔ juma o juma ka seli alimami kɔfɛ yɔrɔ min na misiri min kɔnɔ sariya la a bi bɛn o ka kɛ misiri ye o ka kɛ juma misiri ye mɛ n'a sɔrɔla a bi sigida min na jama tɛ a bɔ cɛ 12 ti sɔrɔ alimami kɔ a ti tɛmɛ cɛ 4 cɛ 5 kan sariya b'a fɔ ko aw ka taa fara maa wɛrɛw kan a ka juma seli a ma se aw ma se juma dayɛlɛlen fɔlɔ o ye a sariti 2nan ye a sariti 3nan alimami ka sɔrɔ alimami min ni o bɛ se ka kutuba yɛlɛ ni jama ye o tuma na ni jama cayara yɔrɔ la cɛ 12 bi sɔrɔ ou bien cɛ 40 yɛrɛ bi sɔrɔ mɛ alimami min bɛ a tɛ se o la sariya b'a ɲini aw fɛ a ka sabali ou bien a ka jɛ ka waati kɔnɔ waati min b'a to ni alimami bɛ se k'a yɛrɛ labɛn ka bɛn ni juma ye o ye a sariti 3nan ye a sariti 4nan o ye kutuba 2 takdimu kutubatayin kutuba 2 ka tɛmɛ yanni seli ka kɛ o kutuba 2 in an ma i k'a bɛɛ kɛ arabukan na ka kutuba bɛɛ kɛ arabukan na sariya la baasi t'a la a bɛ se ka kɛ a bɛ ɲɛ sariya fana na ka kutuba kelen kɛ arabukan ye ka kelen kɛ bamanankan ye sariyatigiw fana fɛ yen baasi foyi t'a la surtout anw ka nin waati ninnu kɔnɔ kalanbali ka ca ka tɛmɛ kalanbaga kan la n'a bɛɛ kɛra arabukan na laɲini min kan k'a fɔ e ye e t'o faamu i kɔni b'a ye alimami kɔni ye kalan kɔni kɛ a kalankan in kɔni ka di mɛ alimami bɛ ka mun de fɔ e t'o dɔn o la sariya b'a ɲini ni maa min fana y'a kɛ arabukan ye kun fɔlɔ kɛ arabukan ye ka filanan kɛ arabukan in kɔrɔfɔli ye o fila bɛɛ a bɛ fɔ o fila bɛɛ ma ko kutuba olu tɛ mangana ko ye olu tɛ fɛnkɔɲɔgɔnya ko ye an b'a deli ala fɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma o kutuba 2 ka sɔrɔ yanni seli cɛ sariti 5nan waati juma waati k'a daminɛ tile kɔrɔtali la midi 30 fo ka taa se midi 45 fo ka taa se midi 50 fo 1h pile fo ka taa se 1h30 juma bɛ seli nin waati ninnu kɔnɔ mɛ kitabutigi b'a fɔ ko fo ka taa se tile bili ma mɛ sariya la ni seli fana sera ka ban o ye juma bannen ni seli fana sera k'a sɔrɔ labɛn ma k'a la o la juma tɛ se ka yɛlɛ tuguni mɛ k'a daminɛ midi ka taa se fo 1h30 14h ma juma bɛ seli nin waati ninnu bɛɛ kɔnɔ o la o ye kutuba pour que a ka fɔ ko juma ka ɲi fo nin sariti 5 ka sɔrɔ juma na ni nin sariti 5 sɔrɔla juma na o la yɔrɔ bɛ kɛ juma ye juma sariti bɛ dafa o la silamɛw a tigilama ye min fara a kan tuguni k'an k'a dɔn nin juma in wajibiya saritiw de b'a la
fɛn dɔw bɛ yen olu fana wajibiyalen don c'est-à-dire a wajibiyalen don dɔw kan a ma wajibiya dɔw kan e kɔni b'a ye a juma welela dɛ e ma taa fɔlɔ kumana juma ye wajibi ye jɔnni kan juma bɛ wajibiya maa fɔlɔ-fɔlɔ min kan o ye cɛ ye juma ye wajibi ye cɛw kan mais juma tɛ wajibi ye muso kan i b'a sɔrɔ maa caman bɛ yen o t'o fana kalama juma ye wajibi ye cɛw kan mais juma tɛ wajibi ye muso kan mais ni muso fana nana juma na i ye ko ɲuman kɛ i ye fɛnba kɛ i ye barajiba sɔrɔ i ye niyɔrɔ belebeleba sɔrɔ juma wajibiya sariti fɔlɔ o ye cɛya ye juma tɛ wajibi ye muso kan a wajibiya sariti filanan o ye hɔrɔnya ye juma tɛ wajibi ye jɔn kan n'an bɛ jɔnya tile la n'a sɔrɔla jɔnya bɛ yen sabu jɔn ye maa bolokɔnɔmaa ye e se t'i yɛrɛ la e ka droit ti i yɛrɛ bolo e ka choix ti i yɛrɛ bolo e ka choix b'i ka matigi de bolo o la juma ye wajibi ye hɔrɔn de kan juma tɛ wajibi ye jɔn kan a sariti sabanan o ye sigi ye a k'a sɔrɔ e ye maa sigilen ye juma dugu la ou bien juma quartier la ou bien i bɛ maa sigilen ye i tɛ juma dugu la mais i bɛ yɔrɔ min na o ni juma cɛ man jan kilo 3 kilo 4 kilo 5 e ni juma cɛ tɛ tɛmɛ o kan o komi an bɛ duguba kɔnɔ yan n'a fɔra ten bɛɛ t'a faamu n'o tɛ i b'a sɔrɔ burusi kɔnɔ dugu dɔw bɛ yen dugu kelen tɛ u bɛɛ n'a tɔgɔ don mais juma bɛ dɔ la juma tɛ dɔ la mais juma tɛ yɔrɔ min ani dɔ in tɛ tɛmɛ kilo 3 kilo 4 kan o la juma bɛ wajibiya aw kan a ka taa juma seli o dugu in na o tuma na n'an bɛɛ bɛ dugu kelen kɔnɔ ka ban ne quartier mana janya cogo o cogo o tuma juma kɔni wajibiyalen don tant que ni e bɛ sigibaga ye dugu in na ala k'an bɛn sababa ma o la juma ye wajibi ye sigibaga kan juma tɛ wajibi ye taamaden kan a naaninan juma ye wajibi ye maa naani min kan o ye maa kɛnɛbagatɔ ye maa min ka kɛnɛ a farikolo la a ka kɛnɛ a hakili la juma ye wajibi ye kɛnɛbaatɔ kan juma tɛ wajibi ye banabaatɔ kan bana min fana ni bana in b'i degun ka bɔ juma ma a bɛ se ka kɛ juma dugu jɛra k'a sɔrɔ i ka kɛnɛ mais ɲindimi dɔ y'a kari kan n'i ko i bɛna misiri la a bɛ gɛlɛya o mais bana dalen dɔ b'i la o tuma na min b'a to n'i ko i bɛna misiri la bi a bɛ k'i ma degun ye o don juma bɛ bin ka bɔ i kan maa min fana bana b'a la bana min n'a dalen don a tɛ se ka fɛn ɲɛ a yɛrɛ ye juma binnen don ka bɔ o tigilama kan an b'a deli ala fɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma juma ye wajibi ye maa duurunan min kan n'o ye juma ɲɛni sariti wajibi duurunan o ye jurumanitigi juma bɛ bin ka bɔ jurumanitigi kan jurumanitigi min n'a siranna a ka jurutigiw ɲɛ juru dɔ bɛ i la e ka juru min ka juru b'i la a yɛrɛ fana bɛna seli misiri de kɔnɔ a ni nana misiri kɔnɔ a bɛ n'i ta i kɔli ma o tuma sariya b'a fɔ k'e ka to so ni i hakili ma sigi an bɛ se k'a faamu cogo min e b'a dɔn n'i nana misiri kɔnɔ polisiw bɛ n'i minɛ ka taa sabu ko juru dɔ b'i la n'i siranna o ɲɛ sariya b'a fɔ ko juma bɛ bin ka bɔ e kan yanni o sira in ka wuli o fana ni sariya ye o kuma in fɔ e fana bɛ juru ta cogo dɔ dɛ juru min ni maa bɛ minɛ a na n'i fana o ta n'i minɛna o tɛ bali i la dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma juma ye wajibi ye a laban o ye balekuya ye juma tɛ wajibi ye denmisɛnnin kan el bulugh fala tajibu ala sabi baleku juma ye wajibi ye baleku kan juma tɛ wajibi ye denmisɛnnin fitinin kan o la silamɛw an k'a dɔn denmisɛnninw bɛ se ka na misiri kɔnɔ u bɛ se ka na fara an kan u bɛ se ka na ka n'u jɔ u bɛ mankan ci tuma dɔw u bɛ tulonkɛ kɛ an ka n'a bɛɛ kɛ bugɔli ye n'u delila misiri kɔnɔna na jumadɔnya fɛ o fana b'a to farida tɔw fitiriw ni safo u bɛ na dɛ mais n'an y'u gɛn ni busan ye ka busan don o la k'u gɛn ka taa n'an m'u ye juma na an tɛn'u ye fitiri ni safo la a tɔ bɛ na kɛ an mago bɛ se u ma don min o b'a sɔrɔ o tɛ misiri yɔrɔ dɔ dɛ o la ni denmisɛnninw fana nana misiri la sariya la baasi t'a la an k'o to yen
mais juma tɛ wajibi u kan. Juma saliw balen kɔfɛ sigidalamaw misiri commission mɔgɔw baara in kun kalifalen bɛ mɔgɔ minnu na bɛɛ bɛ bɔ k'u ka nisɔndiya jira u ye dakuruɲɛ 2 minnu lase an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Ladilikan ka ɲɛsin yan silamɛw ma an b'a yira dɔrɔn k'a fɔ misiri ni Alahu Taala ye a di aw ma i n'a fɔ an balimakɛ y'a fɔ cogo min na kuma kɔnɔ taabolo mɔgɔ bɛɛ bɛna misiri la wabiya bɛna misiri la farda mɔgɔ bɛna tijaniya mɔgɔ bɛna kadiriya mɔgɔ bɛna bɛɛ bɛna misiri kɔnɔ wala n'an bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ an ka ɲɛsin Alahu Taala batuli de ma an ka ko wɛrɛw fɛn min b'a to an dusukun bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an k'o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que Alahu Taala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa khama sala wa ata zaka a ko mɔgɔ de b'ale Ala ka misiri jɔ maa min limaniyara ka da ale Ala la o tuma na a tigilamɔgɔ a bɛ tila ka seli jɔ a bɛ jaga bɔ k'o tigilamɔgɔw de ye mɔgɔ kandalenw ye donc misiri jɔli n'i y'a lajɛ misiri kogobolo jɔli b'a la o ye misiri jɔli dɔ ye mɔgɔ min b'a nafolo bɔ ka financement kɛ o tuma na o misiri jɔli dɔ ye misiri jɔli dɔ fana ye aw minnu bɛ sigida la ka to ka na misiri la ka misiri ɲɛnamaya ni Ala ko ye farida seliw minnu bɛ k'a kɔnɔ nafila seliw minnu bɛ k'a kɔnɔ o tuma na kuranɛkalanw minnu bɛ k'a kɔnɔ bato nɔniya fɛn o fɛn min bɛ kɛ misiri kɔnɔ o tuma na sigida mɔgɔw olu de bɛ na k'o ɲɛnamaya an bɛ min fɔ u ye dɔrɔn ni misiri olu n'a jɔra olu de y'a jɔ n'a ma jɔ olu de m'a jɔ olu ta ye jumɛn ye kana misiri kɔnɔ k'a ɲɛnamaya ni misiri welela u ka teliya u kana misiri la u ka Ala bɔtɔ a kɔnɔ u k'u jija u ka misiri kɛ kelenya yɔrɔ ye u k'a kɛ bɛn yɔrɔ ye sigida kɔnɔna na o tuma na n'o kɛra silamɛya bɛ kun kɔrɔta silamɛya bɛ wasa diɲɛ silamɛ bɛɛ bɛ nafa o tuma na an bɛ se ka ladilikan min fɔ dɔrɔn o y'o dɔrɔn de an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'i y'a ye bi silamɛya mɔgɔw bɛ ɲini ka ɲugu silamɛya bi foyi tɛ silamɛw yɛrɛ ka taabolo kɔ sabu ka d'a kan ni an ye ɲɔgɔn labila i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na ko ni kogo pɛrɛnna ko basa bɛ don tant que an bɛɛ bɛ seli k'an ɲɛsin kɔrɔn kelen ma alikaba kelen ma kuranɛ kelen de b'an bɛɛ bolo an kan ka ɲɔgɔn minɛ de an ka taabolo ko b'an ni ɲɔgɔn cɛ. A musaraka fana Ala y'a nɔgɔya an nana to la ten fo an bɛ ka seli a la ka na misiri dayɛlɛ kɛ Ala barika la an bɛ yɔrɔ min na bi n'o ye juma ye fana ye Ala y'a latigɛ an ye fana ne o fana kɛra donc an kɔni ta ye foli ye hali bi a tɔ Ala k'a nɔgɔya a se bɛ Ala ye an bɛ bato min k'a kɔnɔ yarabi an ma Ala k'a minɛ an b'o fɔ n'o ye Umu ye n b'an jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo alhamdulilayi depuis baara nin daminɛna u bɛɛ y'u cɛsiri ka baara nin kɛ. N bɛ min fɔ an balimamusow ɲɛna an bɛɛ ka bɔ muso kelen kalalen ka fisa ni cɛ 100 kalalen ni an musow de kalanna an bɛ du dilan n'an kalanna an bɛ sigida dilan n'an kalanna an bɛ jamana dilan mais n'an ma kalan dun n'i y'a ye Dakarlaw cayara an musow de don n'i y'a ye fini sugu dɔw bɛ o donbagaw cayalen don an musow de don a bɛɛ bɛ fara mun de la an ka kalanbaliya n'o tɛ na an kalanna ka an furukɛw ka hakɛ dɔn ka an sigiɲɔgɔnw ka hakɛ dɔn ka an wolodenw ka hakɛ dɔn hali an ni Ala yɛrɛ cɛ hakɛ n'an y'o dɔn ko caman bɛ yen nɔ a bɛ nɔgɔya diɲɛ kalayali n'i y'a sigi 100 sarada la i b'a sɔrɔ a 90 a bɛ an musow ye. Alamin an bɛ Ala fo an bɛ Ala barika da Ala min y'a bi jira an na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'a ka cibaba ye baara ɲɛna alhamdulillah an ye laɲini fɛn fɛn sabati Ala barika la Ala y'a bɛɛ nɔgɔya an ye donc an bɛ Ala fo la ka kira fo la k'an ka sigida maa bɛɛ lajɛlen fo la aw yɛrɛ maa minnu sera an ma yan an b'aw fana fo k'a waleɲuman dɔn alhamdulillah baara kɛcogo ɲɛna vraiment an kɔni y'a laɲini sabati Ala y'o bɛɛ nɔgɔya ma n'an ka alimamu barika ani sigida barika an y'a ci bila mɔgɔ ma karamɔgɔ kunda dɔnnibaa kunda maakɔrɔ kunda alhamdulillah o bɛɛ y'an sɔrɔ yan donc an bɛ alimamu yɛrɛ fo la a n'a jɛɲɔgɔnw a n'a sigiɲɔgɔnw an kɔni ye misiri baarakɛlaw ye anw ye ɲamakalaw ye an ye cidenw ye an y'a bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen kɛ mais ɲɛmaa minnu banna vraiment an b'u fo dantɛ foli min na mɔgɔw ka cɛsiri ale ni imamu nana jama cɛyara vraiment nisɔndiyara an taara mina min fɔ bilen vraiment an bɛ fɛn fɛn nana an bɛ bɛɛ fo k'a bɛɛ barikada ka organisateur mɔgɔw k'u fo k'a daminɛ kunna sini alamisa jusqu'à fo bi Ala barika organisation mɔgɔw b'u ka baara la sécurité u ɲana organisation kɛcogo ɲana mankan ma bɔ a la dumuni min kɛra mɔgɔw fara dumuni na boisson minna ji sɔrɔla ka ji min alhamdulillah an bɛ k'an sɛnsɛn ka donba min kɔnɔ min ye sunkaloba ye an bɛ ka duwawu de kɛ sa inshallah sunkalo Ala ka kɛ hɛrɛ ye an ma. An bɛ Ala tanu ka Ala waleɲuman dɔn
ala min sɔnna ka an ka bi juma dayɛlɛ yira an na a ma daw ma ka tila ka a bonya ta k'a di ne ma o ye ala ka kɛ ye o tɛ dɔnni ye o tɛ kodɔn ye o tɛ foyi komi ala ka bonya ala b'a di maa ma mɔgɔ min n'o o y'a ja kuma ala y'o bonya min ta ka di yan bi an bɛ ala tanuna ka ala waleɲuman dɔn ka tila ka ala deli ala ka a kɛ si ye ala k'a kɛ kɔrɔta ye nin baara in se a n'a fanga a n'a kodɔn a n'a dɔnni ka ala deli ala ka o bɛɛ dafa an na na ala sɔnna ma o ye an ka laɲini ye nin baara in kɔnɔ ka d'a kan hadamaden i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na silamɛya ko n'a taara ka sɛmɛ i ma i b'a kɛ i seko damayira de la o kumana ka d'a kan ala ko kuranɛ kɔnɔ la yukallifullahu nafsan illa wusi'aha ma o bonya min n'o taara ka d'an ma ala ko k'a ti jɔn karaba foyi la f'a ka sɔrɔ a bɛ se min na o kuma an bɛ ala deli ala nin baara min kalifa an ma a ta fanga a n'a kɛnɛya a n'a dɔnni ala k'a bɛɛ lajɛlen kalifa an ma alhamdulilayi an bɛ ala tanu ka ala waleɲuman dɔn min kɛra an ka misiri sababu ye n'o ye togola ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka d'a kan don min misiri in terrain a y'a sɔrɔ a sera ne de ma a karisa n ye fɛn dɔ sɔrɔ a ka di ne ye an ka sigida in na misiri man suru yan na an k'a kɛ misiri ye ne ko n k'o hakilina min n'o ka ɲi kosɛbɛ ka b'o kɛla an ye dɛmɛw dayɛlɛ alhamdulilayi a sera ma an ye papiye ta ka se sigida mɔgɔw ma k'a ɲɛfɔ vraiment terrain b'an bolo an b'a fɛ ka jɔ k'a kɛ misiri ye bɛɛ farala an kan nin baara ninnu kɔnɔna na fo ka na bila k'a kɛ juma ye bi alhamdulilayi hali bi misiri bɛ terrain min kan bɛɛ ɲɛ b'a la yɔrɔ in ka dɔgɔ dɔɔni terrain min b'an kɛrɛfɛ an y'a ɲini a tigi fɛ n'a bɛ se k'a di an ma alhamdulilayi a ko k'a b'a d'a ma a kan k'a d'a ma prix min na fana a y'o fana fɔ nin waati in na an bɛ weleweleda la silamɛw ye ni min sera ka an dɛmɛ mɔgɔ sɔrɔ an ka se ka nin yɔrɔ in sɔrɔ ka fara an ka misiri kan o kɔni ye fɛn ye fɛn min ni o bɛ diya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ ni ala sɔnna a ma. an nisɔndiyalen don an warifanlen don ni nin misiri belebele in dayɛlɛli ye bi mali alisilamɛw ye bamakɔ alisilamɛw ye kɛrɛnkɛrɛnma tabakɔrɔ alisilamɛw ye ka kɛ sunkalo yɛrɛ kan an b'a fɔ ko ala ni ce misiri ye fɛnba de ye ala taala ka dugukolo kan ala kira ko yɔrɔ min ka di alahu ta'ala ye ka tɛmɛ diɲɛ dugukolo bɛɛ kan k'o ye misiri kɔnɔna de ye o tuma ni mɔgɔ min sera ka misiri jɔ ala ye ala kira ka kuma na ko hali n'a kɛra wɔlɔ bugu yɔrɔnin ɲɔgɔnna ye k'a sara tɛ foyi ye fo alijinɛ sangaso wɔlɔ bugu yɔrɔ caman hakili o kan ka sɔrɔ ni misiri in kɔnɔ dɛ o tuma an b'a fɔ ko ala ni ci ni nafolo bɔla yɔrɔ min na a dɔrɔmɛ n'a fila fila kɛrɛnkɛrɛnma an balimakɛ min ye a jɔ ni a nafolo ye nin nafolodenni ye dɛ ni maa min ye misiri lajɛ a jɔ jɔ cogoya min na a n'a jɔ yɔrɔ min na k'a dugukolo prix k'a valeur lajɛ nafolo min dolen ma de b'a dɔn ko kodenni tɛ nka an b'a fɔ nafolotigiw ye fali misiri zalika faliya amalul amilun ni nin ɲɔgɔnna ye nafolotigiw kan ka nin ɲɔgɔnnaw de ladege ka sobaw jɔ alahu ta'ala ye ka baarabaw ka alahu ta'ala ye i bɛ ka min fara ɲɔgɔn kan ka taa bila banque la kalo de don e ta ye sifuru de ye k'a jate dɔrɔn miliyɔn sifuru bɛ ka kɔnde i fɛ miliyari sifuru bɛ ka kɔnde i fɛ hali nafolo mugu tɛ se ka y'i bolo nɔ tɛ mɔgɔw b'a fɔ ko fa don la i la i y'o min bila banque la e yɛrɛ ye dɔ confirmer kama k'o t'i ta ye o dunbaw bɔ kɔfɛ e ye baarakaden dɔrɔn de i ye nafolo kɔni bila banque la ko compte bloqué e yɛrɛ jɛnɛ n'a ye k'e ta tɛ o tuma ni maa min ye nin kɛ a bɛ fɔ ne ma ko alisalama ka compte bloqué nin hakilima ka compte bloqué de ye maa o maa a bɛ seli nin kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ wuli ma alahu akibaru sami alahu liman hamdahu maa o maa a bɛ seli a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen baraji bɛ kami janni na tumana an bɛ ala fo ka ala tanu ni ka ala waleɲuman dɔn. nin kun ye an ye tabakɔrɔ ka bɛn février kalo ma san 2026 ala sɔnna k'u garijɛgɛ misiri kura min na o kolobukari baaraw ani a juma fɔlɔ salili baaraw o de kun bɛ sen na min alimamiya o dira an balimakɛ ma n'o ye Sheikh Ayuba Togola ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a k'a ma hɛrɛ ye k'a kɛ misiri ye min bɛ silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka bɛn sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ɲini sigida in a ye hɛrɛ min sɔrɔ yen ala ka dɔ fara o kan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn kun bɛ ka juma kutuba lajɛ nin waati in na mali kɔnɔ mali kɔ kan ala ka sigiyɔrɔ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.